Bi joué galo kile muga ani woro ye aw bisimila yi an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan. Ayiwa bi an kɔni an yala yala an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan fo an sera an kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔni na n'o ye Burkina Faso ye. Ayiwa Burkina Faso ka bi olu kɔni ka dugu kɔni kokan kɔni bɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen kɔni da kɔnɔ. Ayiwa o de kun na bi an ka bi kunnafoni cɛman kɛnɛ kan an bɛna an da don o la. An b'an balimakɛ Camu ɲininka a bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko in kunna. Camu jan'o cɛ i bɛ se k'i ka folikan lase an lamɛnbagaw ma. Ɲagale ka i fo ni waati na ka foli lase Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen fana ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa Camu foli diyara an ye. Ayiwa bi an y'a ye an ka bɔlɔlɔw sanfɛ ani kunnafonidiyɔrɔ caman na a yirala k'a fɔ ko min ye Burkina jamanakuntigi kɔrɔ ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Blaise Compaoré ko a denmuso ani Côte d'Ivoire jɛkulu dɔw kɔni bɛ ka na Burkina ko u bɛna ci di ci b'u bolo k'a lase Burkina président ma Blaise Côté. Ayiwa bi i bɛ se k'o ci in kɔni o ci in bɛna se ka kɛ mun de ye Camu? Ɲagale i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Burkina jamanakuntigi kɔrɔ san 27 tɛmɛnen kɔfɛ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ la parce que ale nana fanga la coup d'état min kɛra Thomas Isidore Noël Sankara coup d'état fanga tragique min kɛra o la maintenant depuis 1987 Blaise Compaoré a nana sigi fanga kunna i b'a ye k'a fɔ k'a san 27 fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ faso jama ka cɛsiri dɔ fɛnɛ wulila ni o ye balai citoyen ka cɛsiriw ye o ye faso jama olu wulila ka dankari a fɛnɛ kɛ a ka fanga la depuis o waati fo kana se nin san in ma a tun bɛ Abidjankaw fɛ yen nɔ fɛn min ye hali gafe yɛrɛ n'o o ye nationalité ye a tun ye a ka nationalité yɛrɛ fɛnɛ falen ka Abidjan Côte d'Ivoire nationalité ta bon i b'a ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na fanga tragique yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ Burkina min nana ni Paul Henri Damiba ye Burkina président la i b'a ye k'a fɔ ko Blaise Compaoré u ye fɛn dɔw labɛn walasa a bɛ se ka na cogo di ka na Burkina fɛn min ye bɛn ni gɛlɛya min ɲininen don Burkina kɔnɔna la walasa ka se ka gɛlɛyaw kunbɛn i b'a ye k'a fɔ ko Damiba tun kɛlen ka wele bila Burkina jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye Ouédraogo ka taa se Zidane ninnu ma ka taa se Roch Marc Kabore ninnu ma ka taa se Blaise Compaoré yɛrɛ ma donc fo ka taa se Kafando yɛrɛ fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ ko wele tun bila jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ caman ma an bɛ mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ ko sani o bɛɛ cɛ kiiri dɔ fɛnɛ tun kɛra kiiri min kɛra Thomas Sankara ka fatuli la o kiiri a ye Blaise a y'a kɔnɔne fɛn na simankaso yɛrɛ la donc i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ kɔnɔna nin ko in labɛnna Blaise a sera ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Burkina walasa ka na i sen don o bɛn ni keleya kuma min ko min labɛnna Damiba fɛ i b'a ye k'a fɔ ko o kɔfɛ a seginna ka taa Abidjan a seginna kɔfɛ ka taa Abidjan mɛ i b'a ye k'a fɔ ko bi de a ye cidenw bila ka na ciden min bɛ tali kɛ Jamila Compaoré n'o o ye a yɛrɛ denmuso ye fo ka taa se Ali Kulibali ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ conseiller donc olu fila nana ka na ni ci sɛbɛn de ye bi fɛn min ye présidence la ka na di Damiba ma ci sɛbɛn in kɔnɔna la dɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ o de ye yafa ye yafadeli de bɛ a kɔnɔna la yafadeli ka ɲɛsin Burkinabéw ma Burkinabé minnu a yɛrɛ ka fɔ la k'a fɔ ko minnu tɔɲɔra a ka mara waati kɔnɔna la a ye san 27 min kɛ mara la minnu tɔɲɔra ka yafa deli olu fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka yafa o kɛra ka ɲɛsin a yɛrɛ ka kuma la a teri ani a jɛɲɔgɔn n'o ye Thomas Sankara ye o somɔgɔw ma ka yafa deli u fɛ ka ɲɛsin ka ɲini Burkinabéw fɛnɛ fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ cogo di u ka jamana in u ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la donc globalement Ɲagale Blaise Compaoré ka nin ci sɛbɛn min nana Burkina an bɛ se ka min fɔ a la o de ye nin ye. Ayiwa Camu an y'i ka kuma mɛn ci min kɔni sera Burkina i ye ɲɛfɔli ko o ci la hakili la an ka lajɛlibaga bɛɛ fana ye faamuyali sɔrɔ nka ɲininkali dɔ b'an bolo k'o tengu la tuguni nin ci in mun na ni wagati in na a kɛra. Ayiwa Ɲagale n bɛ se ka min kɔni fɔ la o de ye Blaise maa don maa min si janfara a si janfara an bɛ don min na i ko bi a dɛsɛra fɛnɛ kɔrɔ ye dɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali an ka kibaruya dɔw la o ye an ye minnu sɔrɔ an tɔɲɔgɔnw fɛ Burkina yen nɔ olu yɛrɛ caman y'a jira k'a fɔ ko Blaise n'i y'a ye bi a bɛ kɛli b'a ko maa min ani a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni a bɛ n'a fɔ maa min don a man kɛnɛ yɛrɛ de donc ne kɔni ka yeta la a bɛ se ka k'i n'a fɔ a yɛrɛ b'a santi k'a fɔ bana bɛ a la ani a yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a ye min kɔni balo dugukolo a tɛna o ɲɔgɔnna balo tuguni donc a ka se ka yafa deli Burkinabéw fɛ yafa ka se ka kɛ a ma k'a to ɲɛnamaya kɔnɔna la sani Ala ka wele ka se a ma mais kɔni bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ fila yɛrɛ a ye waleya minnu kɛ ka tɛmɛ fanga taraki sɔrɔla cogo min na a ye waleya minnu kɛ fanga kɔnɔna fɛn la i b'a sɔrɔ olu waleyaw caman bɛ yen nɔ olu caman nimisa nana a la donc a bɛ fɛ ka yafa deli ka kɛ o hukumu fɛnɛ kɔnɔna la donc Ɲagale an kɔni bɛ se k'a bila nin minɛn kɔnɔna la
nka Burkina an bɛna sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni yafa ye Burkina bɛ hakilina bɛna ta kɛ min ye a la ni Ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛna wulikajɔw sabati ka se ka an tɔɲɔgɔnw wele yen nɔ ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a la yafa deli Burkina bɛw yɛrɛ ye a kunbɛ cogo di u bɛna a minɛ cogo di Burkina yen nɔ. Ayiwa an balima kunnafoni cɛma lajɛbagaw nin kun ye an ka bi kumakan ye ani an ka bi ɲininkaliw ka a tɛnkun an balimakɛ caman na hakili la aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ nin ko in na an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛn ani sabati di an ka jamana ani an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka continent yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ayiwa nin kun ye an ka bi baro ye aw k'an bɛn an ka sigida wɛrɛ la.